Musa ni dɔgɔninw wele bi ci bɛ n fɛ k'a fɔ aw ye aw fa tɛ balola bi o kama ko kun mana wuli a ka du kɔnɔ yan ne da kan ka don a la k'a da kan teri kelen min kun b'aw fa bolo san'a ka fatu o kun ye ne ye n'a ma ɲɛ ale tɛ yen ne kan ka jɔ aw ye faya jɔyɔrɔ la i bɛ ka baara min kɛ du kɔnɔ yan halisa i banba i ka baara la i cɛsiri kosɛbɛ k'a d'a kan n'a fɔl'i ma ko denkɛ fɔlɔ kaban baara b'i bolo dɛ a bɛɛ kan ka fɔ e ma i k'a kun a bɛɛ ka k'i la i k'a kun walasa du ka se ka ɲɛ i bɛ min na n ɲɛ b'a la n'i sɔnna k'i banba n'i ma sira in bila fiyewu i fa sen bɛ yɔrɔ min na i b'a sira tɔ lase junior ne hakili la mɔgɔ bɛ muso furu de ka se ka na ni lafiya ye du kɔnɔ nka e ka muso furu k'a bɛ ɲini ka kɛ degun ye du kɔnɔna ma k'a d'a kan kuma bɛɛ e muso tɔgɔ de bɛ mɔgɔw da tiɲɛ do kɛ bɛɛ muso ka di ye nka a ma fɔ k'i da i muso kɔ kan a bɛ kuma minnu f'i ye k'i k'o ta ka to ka olu waleya dɛ. Tɔnɔ i ma kuma latigɛ tɛ dɛ i ye kuma fɛn fɛn f'i ye muso ma walayi bilahi a si tɛ tiɲɛ u bɛ muso kɔ dɔrɔn ni kɛlɛ i n'a fɔ muso kelen ye muso du kɔnɔ. Junior e yɛrɛ bɔla k'a fɔ sisan k'u b'a kɔ de i n'a fɔ a kelen de ye muso ye du kɔnɔ muso tɔw bɛ yen o mɛ n'i y'a ye sanga o sanga mijo tɔgɔ de bɛ mɔgɔw da o b'a yira ale de tɛ ka ɲuman kɛ o a ka kɛ sa tɔw b'a kɔ nka fɛn min y'aw ba ye don o fana bɛ se ka kɛ a kɔ n yɛrɛ y'a mɛn cogo min na ko aw ba ma dɔ wɛrɛ ɲini a fɛ k'a k'a ka fini dontaw falen nka ko dɔgɔyama tɛ yen a ma min kɛ musokɔrɔba ye n'i mi hakili to nin yɔrɔnin na i bɛ danga sɔrɔ dɛ k'a d'a kan aw man ka sɔn cogo si la fiyewu a ka musokɔrɔba in ka ji bɔ a ɲɛ na nka ne nakun beleba t'o ye bi ne nalen bɛ min kama bi o ye aw ba tunuli ko ye. Tɔnɔ Sidiki i bɛ dara ɲininka o la kɛ. Asadu. An tile. Kɔni baasi tɛ. Baasi tɛ na. A bɛ fɔ cogo min na ala ka teli n'a ka ciden ne yɛrɛ tun kɛtɔla don ka mɔgɔ bila ka t'i nɔfɛ sisan. Ok. kuma dɔ de tun f'i ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ n'a kɛ waati don wa kuma bɛɛ n'a fɔ waati don fana n'a ma k'i ma baasi ye ne tun b'a fɔ i k'i da don i ka cɛko in na k'a ɲɛfɔ n ye cogo dɔ la n ka se k'a faamu a bɛ cogo min na. Ne ka cɛko o dabila la e t'o kalama. Ko dabila wa. Asadu ni ne y'a faamuya waati dɔ la i nana ni dɔ ye i k'o dabila o kɔfɛ dɔ wɛrɛ nana tuguni o ma mɛn i y'o fana bila o bɛɛ ka tɛmɛ ka bɔ yen tuguni hali a tɛ kalo 3 bɔ i ni dɔ wɛrɛ nana o ma se ka sira sɔrɔ bon Maduba yɛrɛ ta ye filɛ nin ye i n'o nalen waati min na ne tun nisɔndiyalen don kojugu ne tun hakili la o bɛna se ka kɛ ko sabati ye ma n'i nana jɔ ne da la tugun k'a fɔ ko bila la a c'est o gɛlɛya la dɛ. Mais mɔgɔ ɲɛnama de tɛ o n'i y'a ye fɛn fɛn nana k'a bɛɛ dabila la c'est que mɔgɔ ɲɛnama de t'u ye. Donc fɔlɔ ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye filanan ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye sabanan fɔ nin y'a joli ye 7nan halisa mɔgɔ ɲɛnama tɛ est-ce que e yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye.
e b'o fɔ mun na sisan e ka jateminɛ kɛ cɛ 7 ɲɔgɔn na o si ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye e t'a dɔn k'a fɔ ko furu waati de bɛ muso la wa ne furu wagati ma tɛmɛ koyi e bɛ ka ɲina min kɔ kɛ ne ye san 25 dɔrɔn de ne furu kuma ma tɛmɛ san 25 halisa i b'i fa ni ba kan ko furu waati ma tɛmɛ wa n'i y'o fɔ dɔrɔn i ye kuma tiɲɛ halisa ne bɛ n fa ni ba kan ne nege ma b'olu la fɔlɔ koyi ni ne nege bɔra olu la diɲɛ don o don olu b'o fɔ ne nege ma b'u la fɔlɔ ne ye diɲɛ cɛ sɔrɔ min ta donc e bɛna kɔnɔni de kɛ fɔ e ka si jɛ de bɔ ka sɔrɔ k'i diɲɛ kɛ sɔrɔ parce que ne ɲɛ bɛ ko in na cogo min na e diɲɛ kɛ tɛna sɔrɔ koyi ni e tɛ se k'i diɲɛ cɛ sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ cɛ ɲini k'a d'i ma walima comme ne ni imamu ka di an bɛ t'i kɔfɔ misiri la dɔrɔn o mana ne y'a f'i ye ko n galala ka se misiri la ko fɔli ma de han ale o mala e bɛ ka nege mun mɔgɔ sugu ye dɛ e ma gala ne ma gala san 25 so kɔnɔ halisa e ma gala f'i ka dɔn k'a fɔ ko furu kuma de ye muso la wa den sɔrɔ kutuma fana de bɛ muso la e tɛ n'o bɛɛ kɛ so kɔnɔ dɛ halisa e ma position sɔrɔ f'e k'i diɲɛ cɛ sɔrɔ ne ɲɛ bɛ ko in na e tɛ ni diɲɛ cɛ sɔrɔ koyi ne yɛrɛ bɛna n jɔ ka diɲɛ cɛ ɲini k'a d'e ma jagoya wa i bɛ sɔn a la o kɔni ye kan wɛrɛ bon a ma cɛ ɲini ka di ne ma o e de bɛna cɛ ɲini ka di ne ma ko ne ka sɔn o la ni n tɛ min fɛ ne ye min ɲini ka di yan ne n t'a fɛ walayi n tɛ taa i bɛ ka ɲina min kɔ ne t'i ka so koyi ne bɛ Buwari fɛ yen n'a sɔrɔ ne tɛ yen de ko bɛ yan nɔ e ka sariya bɛ se ka sigi ne kan n tɛ yan dɛ ayiwa e bɛ Buwa fɛ e tɛ ni si kɛ Buwa fɛ koyi wa e tɛna fɛ kɛ sababu ye fana ka Buwa kuma sulu parce que ne tɛ ma bɔ Buwa fɛ sisan ne ɲɛ bɛ la position min na e ka cɛ falen i n'a fɔ fini e laban i bɛ kungo lase an ma donc an tɛna t'o la koyi ne ma mɔgɔ si kuma sulu de ni npogotigini b'i bolo a ka so n'a ye den de sɔrɔ de ye kuma sulu ye i ye mun den ye n bolo i ye n kɔnɔma ye tɛ ka mɔgɔ kuma sulu wa diɲɛ tɛŋɛ ne diɲɛ cɛ ma na n tɛ taa yɔrɔ si ne ne tɛna ɲɔgɔn faamu ko in na koyi d'ailleurs ne la ye bi t'a kɔ a tɛna bila ko i k'i diɲɛ cɛ ɲini koyi wa a bɛna to ne de ta la jagoya wa i bɛ sigi o cɛ kun fɛnɛ wuli cogo t'u la i y'a mɛn an ka sigi an k'o fana layɛ ok problème t'a la Abdoulaye dɛ ne ye ta in faamu bari sabula ne bɛ na ka nɛnɛ ka kuma f'i ye min kɛ i bɛ n'i da don ne ka furuko kuma la ni nɛnɛ ka yalako kuma kun tɛ diɲɛ kɔnɔ e kun t'i da don ne Asetu ka furuko kuma la n ye nin bɛɛ faamu mais a ɲana ta Asetu e ye ne dɔgɔnin de ye jagosa ne k'an sigi k'an miiri ne ka cɛ sɔrɔ ye ne le tɔ ye ko wɛrɛ de ye koyi ne tɛna n da don o kun na yɛrɛ mais min ye e ta ye ne bɛ se ka n da don a la a ka ɲi sa ne yɛrɛ bɛ taa Dara de m'a to ni ma boli la ale de m'a ta kɛ dangaden ye fo ma boli la Jean ne m'a fɔ i k'i ka molibaliya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan cɛ Dara ne tɛ siri ɲɛ koyi ne bolo ko mun de don ne ko Jean ni tɔw bɛ siri cɛ tɛ siri ɲɛ dɛ ne ko fa de b'e la a fɔ ne ma kanga da e ten sa e ye mun de nɔfɛ de mais kɔrɔmuso ne bɛ ka cɛ de fɔ cɛ i bɛ bɔ n da la dɛ hali dama ne bonya mais taa e tɔnɔ siri k'i bonya ne mun ye n ka dɔ ne mankan mɛn a kunna tɔnɔ siri k'i bɛ a kɛ tugun tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ ɲini ka jigi aw la dɔɔnin k'a d'a kan lamɔ min tun bɛ aw fa bolo o tɛ nin lamɔ in ye fiyewu aw fa y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ fo ka taa se a ka saya ma ne m'a fɔ a ye don kelen da si ko dan yan ni aw fa y'a bɔ ne ta la ne ka na n sigi ko n bɛ kuma ni aw ye a ka tila ka aw ta kɛ mankan ye a ma dɔw cɛ man ɲi an jo t'a la tɔnɔ siri an jo foyi t'a la ne kɔni bɛ min dɔn san'a k'aw sigi yan kɛlɛ la an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka hakilina dɔ de ta cogo min na aw ba bɛ se ka ye an bɛ Dara de bila a t'a ɲini kɛ tɔnɔ siri o la ne m'a fɔ i ka molibaliya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan e de m'a to a bolila un Paul Jean
E Musa, ni ma kuma na wala hakili tɛ min na a bɛ bɔ a la. Ko in ka di ye tɔgɔ an ka kɛ ten tɔ. A sumalen bɛ ma o. Jean ma. E ma. E bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn. Jean. Jamali da jalen ninnu la. Jean. Ne ko e ɲɛ tɛ tɔnɔ Siriki sigilen na yan. Mais aw tɛ ka tiɲɛ fɔ o tɔnɔ fɛn Musa. Aw tɛ ka tiɲɛ fɔ yan na. N'a ye tiɲɛ fɔ ye tuma na ne bɛ daminɛ. Musa. Ni aw ma kɛ ni a ma kɛ aw fa ni ne cɛ teriya kama ye. Tiɲɛna ne tun bɛ n sen bɔ a ka du kɔnɔna kuma na. K'a d'a kan maa bɛ taa kuma yɔrɔ la i bɛ bonya yɔrɔ min na. Aw fɛn fɛn sigilen filɛ a bɛɛ ye ne denw de ye. Ne man ka taama ka bɔ n ka so fiyewu ka na n sigi aw ka du kɔnɔ yan. Ko ne n'aw bɛ kuma mankan ka tila ka kɛ ka ne sigilen to o kɛnɛ kan. Kɔnɔ bɛ yafa ma. An jo foyi de t'a la. Sitadɛ na kuma don. Nka n ye nin faamu. An ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na aw ba bɛ se ka ye. A b'aw jija de sisan. Aw ba ni maa o maa ka di a teri fɛn fɛn bɛ sigida in na yan walima sigida wɛrɛw la a bɛ u bɛɛ wele walima n'aw bɛ se ka don u dɔw kan ka taa aw ba kibaruya ɲininkali kɛ walima a ka tɛmɛ polisiso fɛ. N y'a faamuya tɔnɔ i ka kuma latigɛ tɛ i ye nin fɛn fɛn fɔ tantɔ a dɔnbaga bɛ fan o fan an donna nin bɛɛ la an kɔni ma don yɔrɔ kelen min na dɔrɔn fo n'a kɛra polisiso ye vraiment an kɔni ma don yen. N y'a faamu nka sisan n'a ma ɲɛ a ko bɛ tan a bɛ fɛɛrɛ kɛ a ka se polisiw ma k'a kuma lase polisiw tulo ma hali gendarmew a ye s'o ma a k'a kuma ɲɛf'u ye misiri minnu yɛrɛ ka surun sigida la a y'a kuma lase alimamiw ma hali arajo sow n'a bɛ se a y'a f'u ye o ka ca ala fɛ n'olu bɛɛ ye kibaruyaw cari a bɛ ye ne yɛrɛ kɔni ne bɛ n cɛsiri kosɛbɛ cogo bɛɛ la n bɛ yɔrɔ minnu dɔn ka se ka taama yɔrɔw la cogo min na an bɛ se k'a ye n b'a dɔn a ma taa kun foyi la ni dusukasi tɛ o de kama ne yɛrɛ ka laɲini an ka se k'a ye joona ka na n'a ye n'o tɛ n'a dusu kasilen tola nin cogoya la o man ɲi aw ma dɛ. Dara ka dusukasi de don a danga bɛɛ. Jɔn tɛ kuma de bɛ dɛ e tɛ kuma de bɛ dɛ mun de bɛ nin. N'i ye den y'i da mankan min an da la ou bien e bolo k'i kafara k'i kɔgɔra k'i tɛ se ka bɔgɔ de. Musa denmisɛnninw don ko mana kɛ cogo cogo e min ye kun kɔrɔbalen i bɛ to k'o n'o hakili yira ɲɔgɔn na. Ne kun na bɛ min kama bi o kun ye nin ye halisa ala ka aw kanbɛn halisa ala ka aw kanbɛn ala ka du in jɔlen to yarabi ala ka du in jɔlen to ala kana aw fa su nimisa fiyewu nka ni ala sɔnna a ma an bɛ se bɛɛ kɛ cogo min na aw ba bɛ se ka ye. A kɛra fama ye wale min jo a kɛra fama ye dɛ depuis ne furula ne m'e sigi yan nɔ o tuma e tɛ fɛ ka na ne fɛ yan. Ala kana jigin na n ka kow de kun ka ca sinon à part ça kan mɛn bɛ i ka foyer dun ça va. Ça ne va pas dɛ ça ne va pas yɛrɛ de walayi. Cogo di ta min jo ne m'o faamu dɛ. I hakili b'a la. Wagati min na ne tun b'a f'i ɲɛna n ko duba kɔnɔ furu man ɲi. Awɔ i y'a fɔ mɛ. Nin yɔrɔ de don. Ne buramuso kɛlen don k'i nin da ne nin kan. Buramuso yɛrɛ. N dabali ma ban wa. E bɛ k'o minɛ cogo di o la. Ne mana fini don. K'o fini man ɲi. Ne mana daji tu. K'o daji tu cogo man ɲi. I jɔ sa mi jo ne bɛ ɲininka o ale denkɛ bɛ taa bɔ e nɔfɛ wagati min na o ale tun t'a dɔn e bɛ fini sugu minnu don wa ou bien e ye mɔgɔ qualité sugu minnu ye. Ne dabali ma ban wa. N yɛrɛ fɛn bɛ ka digi n na diɲɛlatigɛ kɔnɔna la kɛ ale bɛ se k'a fɔ k'a cɛlasigi kɛ cogo di ka tila ka n'a fɔ k'a bɛ ne ta in kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la o fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ. O de bɛ ka digi n na n'a bɛɛ
ori kama nya dingela siya kangarde nga kata kangarda wolo ba bere nyena aga fara ga boni ga findo jugula suno ni te koire chiere la yani ala che na fura ko musogoro ba ni ni ka adinga koro ba ofeno lu fene ni me ka wala ka ni chi igu muso fene nta ide olu era nyati fe ka dane ka jana tiga kan sinam so fene ya o yara du tiena mijo barabi bolo mene woni ne dumini to ibe nunu ne manga mene koni rega dumini ta kata sigi olu ka sokon olu de junior wolo iba soro ne be sholu le ko fe iba soro suno koni kan sinam so ka fo ke ga dimuni ta kata sigi ale koro e ma ta sigi junior ba ora na ta sigi olu de kora nde ba ni ma ba yere ai zena iba soro le furu kana ni ka chesiri jara ta no ki chesiri kala kala abega fsani Aisha abega fsani oli oyere wonyati fe ka dane kan yere di ijo sa ne rebe ni ngaw ni belawo jor yere ga kuma kera muni ga fe tanto jor to make kamar duye klefla e baro mi fele na no sora jor balima o fele nena na se jor koro jor na ni pere ne kuna no tigate nyini ngana sinema atiga era sirane maere ko ga pere kuna wa e kuma jor filile mari afili to jugu yara yere chiere la uben e kuma mi kala kene ma e mo nyogo na ira la sawonore daga wuli o toma mina fusi jor tayna bida jor bi wulumani no fem so ngona ni tino ne daga wuli ne mi doni ni ere e jor fele ke mine ke yigi jor o fanga soro e ma se ga ko bola ne du kuma jor ye bulu kene ma to ko mina fore kuma nyabe fe e o kele ke furu ke la do le be mine ke yigi daga wuli e ma se ga ko bola ayi jor du yo ke anore fo ga ni ga telefoni e karanchi menete foi nyana wallahi bida jor be nta an yoro kininga nya fay ngab nan soro sogo ne Mramso ina na muke mfama kuroma nna laje kalabanchi ina na nafi yala mogon fene eta kalaba ko tununi koro ka tunu ka tami nti kalabanchi yala re ibaro ni sugun ne be digine la mana kele kama ibolo ne ta kalama tara ka ta sota ka dama yino wala le bi ci bina so na pusho na je na kan walma na mai ibe ta afanya e bolo ne ta kalama ne wa plan be kalama ku ka sota ka dama fana awa yorike e o fana kera ne jogo ye yorike Mramso mana ne ni kama parce que e kelenga mi masoro ne to masoro ne na kunte kele ko ye ko mfo mana kuro man na boye mana kele kama de iti boya ke fa mana kuruma dayar yere ni tara ika afanya kono ku kaka na sia yere bli kaka tui aga tui yere di fasai an lafiya lu na dugon dala wala Mramso re ni fini maine ni metane aka tui wala ni kleflani na nklor la lafiya limbari kono koti ne rafa e sanjira e ga kora hali san do de be ga fara iga koka ko ka changer wa ne ti changer de abi changeri ne ni termuso na figa da black mam nake ne bi changer surtout atete menika nna kunte kele ko mfamana koro tuma nna na boye ni mana soro yanka ba ne beta nna kunte kele parce que ne te kele masoro ida bolono bide ida bolen bare dombi parce que aga plan resiro yoro Allah memi fiena musokoroba sabali de ala man fo wallahi afora de koni musokoroba ni korala ga se degere do make ka misiri yoro nyini ka to ka seli kale ala batu
mais e togo kɛrɛ e bɛ ka n'a kɛ nafigiya de du kɔnɔna la yan nɔ ka mɔgɔw n'u cɛw kunkari ɲɔgɔn na n'u buramusow han tiɲɛ yɛrɛ la e ladamuna yɛrɛ de kosɛbɛ awɔ kosɛbɛ i ladamuna dɛ awɔ ne de ka misiri taga ko e de b'o fɔ ne bien sûr depuis i ma wolo ne bɛ taa misiri la ne yɛrɛ fɛ ko banta dɔn mais ne t'a dɔn ko wulitɔ don n'a kɛra a daminɛ ko don ne n'a kun tɛ kɛlɛ ye n nana n taara ne n'a kun ye korotum ko de ne n'a kun tɛ e ko ye koyi ko wulita wa i ma tila fɔlɔ koyi nin y'a daminɛ bali daminɛ de ko ka ayi e ma kuma fɔlɔ wallahi bila e ma kuma ka taa dɔn bugu la ko nin y'a bannen a yama baw nin y'a daminɛ tɔla de e ma foyi yala min ye kani sinamusow ta ye n bɛna min f'i ɲɛna a yiriw la k'a fɔ k'u furula ka na cogo min na de worotan minnu siya o worotan kelen ninnu siya kana sɔn ka kɛ ninnu ka jɔn ye dɛ e ka dumuni ta ka taa sigoli woro o tɛ jɔnya ye n y'o de fɔ n ko hali ni ne ye tobili kɛ k'a sigi gabuguda la jɔri bɛ taa kiiri k'a kunna gabuguda la de kuma t'olu ma ko ne ka dumuni ta ko ka taa sigi olu kɔrɔ n'est-ce que u kunkolo ka kɛnɛ a ayi basi y'a bɔrɔ fara n daga wuli n'i ma fu siri nin ko in na n'i ma fu siri nin ko in na nun b'i ka sigi k'i bolo jahanama kɔnɔ sigi ye a yiru la k'a fɔ k'i fɛnɛ ye muso furulen de u furulen do cogo min na dɛ i fɛnɛ furulen do ten u ka fana cogo min na dɛ a yiru la k'i ye diden npogotigi de ne m'i dɔn ni nin ye sa m'i dɔn ni nin ye changer dɔɔni i vrai visage yira ninnu na fitinin dɔrɔn kana caman yira dɔrɔn fitinin dɔrɔn yira u k'a dɔn i fɛnɛ ye muso sugu min ye e bɛna k'i yɛrɛ to ninnu bolo ne tun bɛ kɛnɛma cogo min na ka na ye ko sugo dugusɛ ten e changera ten tilegan geren yɛrɛ fɛ i ɲɛ tɛ na fo k'an fasa e mɛ duba kɔnɔ sigi ma nɔgɔ jaga e ka fasa i yɛrɛ nɔ de sinon n'i y'a bilen k'a sigi ninnu tɛgɛ sisan bɛɛ bɛ falen a yira junior kɔrɔkɛw la k'u y'u muso furu cogo min na ko junior fɛnɛ ye furu ten tɔ de wa o yɛrɛ t'a bannen ye dɛ u balimamuso ɲɛna ɲɔgɔsilen n ko bɛ bɔ a ka cɛlasigi la ka na don du in kɔnɔ yan nɔ u balima junior balimamuso wa junior ninnu balimamuso ka na mun ɲini yan ka na mun ɲini yan wa k'a bɛna ne gere kɛ ale ma se k'a ta gere ale bɛna ale de ta gere ka d'e ma e m'a faamuya do ne ni n tɔɔrɔlen do nin so in kɔnɔ sa n ko n tɛ se ka munumunu nin n tɛ se ka munumunu n ka foyer kɔnɔ mijo ne yɛrɛ bolo k'a fɔ ko ko in bɛ yɔrɔ min na ja tɛmɛna yen bɛɛ kan piwu buramuso b'i kan burankɛw b'i kan kani sinamusow b'i kan balimamuso fɛnɛ bɛ bɔ a cɛla la ka na k'a bɛ n'a nin da e nin kan très bien o yɛrɛ de do i y'a faamuya yɛrɛ de e b'a dɔn nin ko ye solution ye min ye solution kelen dɔrɔn de bɛ nin na pour que ka se ka tɔw lasira i yɛrɛ ɲɛ i b'a daminɛ junior ba fɔlɔ de la i b'o bila place la ni tɔw y'a ye i b'o k'o bila place la bɛɛ b'i place ta kelen kelen k'a sɔrɔ hali i ma se olu ma fɔlɔ mun ye ni junior yɛrɛ se ɲɔgɔn ma dɛ kɛlɛ yɛrɛ ju yɛrɛ u ni ju foyi tɛ kɛlɛ in na don dɔ la n bɔtɔla de don n bɛna taga ci la dɛ jɔri ka ne kunbɛn da la ka ne lajɔ ka ne ɲininka ko ne bɛ ka bɔ ko ne bɛ ka taa min awɔ ko ne bɛ bɔ ko ne tɛ n taa yɔrɔ fɔ ale ɲɛna ne ko n k'a ye a banna koyi ale bɛ bɔ su ani tile a t'a sara ne la wa ɛri min ka di a bɛ don so ne fana y'o de fɔ a ɲɛna n ko ɛri min ka di ne kɛ ne bɛ don so wa ne bɛ bɔ ne tɛ n sara la ne bɛ n sara de la ko mun na sisan a ye mun de fɔ o la ko désormais ko ne bɛ bɔ ko ne ka n sara de la ko parce que k'ale de ne furu ka ne ladon so in kɔnɔ yan nɔ n ko ale ye ne furu ka ne ladon so in kɔnɔ yan nɔ ne t'a ka jɔn ye dɛ ne t'a ka jɔn ye bi ne t'a ka jɔn ye sini tiɲɛ yɛrɛ la furu fɔra jɔnya ma fɔ dɛ genre dun a ɲaga wulilen do bi dɛ genre ɲaga wulilen do bi n t'a dɔn u ye fura min sɔrɔ k'a kɛ genre kɔnɔ daga wuli i ye muso de i ka musoya fɛɛrɛ tigɛ junior kama bani ninnu ye fura o fura kɛ junior kɔnɔ a bɛɛ b'a bila kelen kelen tuma e tigɛlen do i yɛrɛ la ka tigɛ n yɛrɛ la n ko nakun de don a ma ban ne nakun de don genre tɛ yan genre bɛ kilen a bɛ kilen ko règle i bɛ junior manipuler de k'a k'i tɛgɛla montre ye n'i y'a bila heure min na a kana b'o la ne y'i dɔn n'o de sa ninnu ka fɔli kana se ka se junior la k'e kumakan ma se ka don junior kulo fɛ mun de la e ma ye ne ko i ma ko ne tɛ furu ko furu man di ne ye nin bɛɛ de b'a la o e don ma ne ye mun f'e ɲɛna ne yɛrɛ bɛ min sɔrɔ kɛnɛma ne t'o sɔrɔ furu la n bɛ furu mun na
foyi t'a kɔnɔ dusukasi sɔnja cɛ ta b'i kan cɛ ba ta b'i kan cɛ dɔgɔninw ta b'i kan cɛ kɔrɔw ta b'i kan e bɛ kilo o bɛɛ la k'e bɛ kɛ mɔgɔ ye a ka gɛlɛn dɛ sɔnja b'i dalen faga fu e k'a lajɛ e tun bɛ cogo min na fɔlɔ ani sisan ma ni mɔgɔw yɛrɛ ye o de bɛ fili ma telima i changera i fasara ne yɛrɛ fili ma pewu ne yɛrɛ bɛ k'i lajɛ ni ne tɛ ka s'a dan na fɔlɔ yɛrɛ i b'a kalama kɛ ne yɛrɛ de juguyaba ka ca sigida in kɔnɔna la dukɔnɔna yɛrɛ ka bɔ a la pewu sigida in yɛrɛ kɔnɔna ne juguyabaga yɛrɛ de ka ca o ye fɔbaga jugu de walayi bi minnu bɛ bɔ yan ka taa lakali kɛnɛma o y'olu de a si tɛ n buramuso in bɔ ne buramuso de bɛ bɔ ka taa ne ka kumaw fɔ kɛnɛma o diinɛ kɛ ne kelen de furulen bɛ muso in kɔnɔ yan nɔ n bɛna solution kelen de d'i ma ale la n'a nana i ma ko jikalama kana kuma dɛ i bɛ ji wuli ŋanaŋana k'a kɛ tasalen ma kɔnɔ copine awɔ i b'a kɛ tasalen kɔnɔ n'a donna ɲɛgɛn na n'a ni kule bɔra o dimi bɛ suma yɔrɔ o yɔrɔ a b'a nɛn datugu n'a fɔra ko san yɛrɛ muso furu tali ka kɛ catastrophe ye n'i ye muso furu ni hɛrɛ de farala an ka cɛ n'a fɔra e bɛ furu ka na k'i kana mɔgɔw bɔ degun kɔnɔ kana mɔgɔw ka balimaya sinsin e bɛ na e tɛ kɛ misila e bɛ kɛ faralikɛla de bi bi in na kɔni n'i ye muso furu kɔni i ka du cili de ko b'i kɔnɔ e ma hali cɛ caman bɛ yen nɔ o bannen don muso furu ma wa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ n'a ɲɔgɔnnaw dɔrɔn de wa o si t'a la juguman ye dɛ u bɛ na fɛnɛ u bɛ tila k'u ɲɛ tana kɛ u buranw de burankɛ tɛ to yen buramuso tɛ to yen buramuso terimuso tɛ to yen mɔgɔ si kuwa o fɛ mɔgɔ si tɛ to yen du kɔnɔ mais hali ni min yɛrɛ y'a cɛ n'a fɔra k'a kɛ n'o ɲɛ tana kɛ ne yɛrɛ du kɔnɔ sisan a tilala bɛɛ la a tilala kansinaw la a bɛ ka gɛrɛ ne yɛrɛ de la sisan mugu ne ye mun de k'i la pension mun kɛra e cɛ mugu nin ma ɲi dɛ nin ma fɔ hadamadenya la dɛ mun de kɛra sa mun kɛra mais n bɛ kan ka kuma f'i ɲɛna hali i tɛ ka kala don i ɲinɛ ka bɛn n'a ye junior e y'i ka kuma daminɛ sa e ye ne tɔgɔ fɔ i y'a sara n na wa han mais hali ni ne m'e tɔgɔ fɔ e ni ne fila de tɛ yan mugu i fɛnɛ sa e fɛnɛ ka mun de fɔ sisan han ne ni mijo bɛ ɲɔgɔn na ne bɛ ka na n ka problème ɲɛf'i ɲɛna i ka mijo wa mais e ni mijo bɛ ɲɔgɔn na ne ka mun b'o la han e yɛrɛ de da m'a fɔ ko e ni mijo bɛ ka lɔbu ci da ne ka fɛn jumɛn b'o la i fana sa e ka fɛn t'a la e ka fosi de t'o la e yɛrɛ de da de m'a fɔ o don na ko e ni mijo ka ko ne ka ɲɛ ci ka bɔ o kan waati caman ne nana ne t'a fɔ ne bɛ kuma e fɛ i bɛ n lamɛn wa kana n dusu tiɲɛ dɛ mais bi ne de mana ka kuma sɛbɛn n'i k'i da don a la mugu bon ne de ko n tɛna n da don a la a y'a ka lɛbu tire c'est bon non mugu tiɲɛ yɛrɛ la bi de n da la ɲɛ tɛ ne nin e terikɛ de ye ne bɛna n ka problème ɲɛf'e ɲɛna i bɛ tila tuguni ka ne répond ni manamanakan ye wa junior ne de ko n da tɛna don i ni muso ka ko la ne ye cɛgana don an cɛgana ko bɛ muso ko la kana n da don nin na dɛ voilà mais e b'a dɔn ne bɛ ka mun faamu wa e ye ɲɛngo de ye mugu e ye ɲɛngo hasidi de ye e ma i tɛ kɛ fɛn yan i tɛ se ka muso furu yɛrɛ e filan bɛɛ ye muso furu don bɛɛ donna da la fo e ye tɛ foyi ban gɛrɛna sigili kɔ n'a ma ɲɛ i kelen b'a sigi awɔ n da tɛ don a la bi a tɛ don a la sini awɔ wa a ma ban dɛ n'a b'i kɔnɔ ko in bɛna to tan tɔ de mugu e bɛ segin ka na ne sɔrɔ n ka yɔrɔ la ɲɛngo hasidi sigilen na i ba ye cɛ mana wuli i b'a fɔ i bɛ kangari da ye
ka kuma fɔ ye ka dɛsɛ bi kɔni a to ne fili kɔrɔ nin i b'i ni jɔ ko ne ka dɔ fɔ n tɛ kuma bi n tɛ kuma sini tɛ foyi fɔ an cɛgana ka mun ko bɛ muso furuko la cɛgana kɔni n tɛna n da don a la jo yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ burujali da ne kan kuma n'a fɛ ka dɛsɛ bi e b'i ni jɔ ko ne ka n da don o la k'i n da foyi de don a la ani miju u b'u ka lobu tiri u k'a seere yen sa u k'a seere Dogo ça va? Ça va grand frère an ka gɛrɛ na o ka di kɔni Mago de b'i la. ayiwa baasi tɛ sigi Dogo a bɛ cogo di? a cogo la Ko bɛn. a bɛɛ ka fisa Baasi tɛ. ayiwa I bɛ caman kalama i terikɛ ka ko la. Junior. awɔ Junior ka ko kɛlen don ka ne dabali ban. Sabula yanni Junior ka muso furu. Junior m'an bonya cogoya min na. Junior tɛ ka mɔgɔ si bonya du kɔnɔ tugun. O si ma kɛ baasi ye. Ni Junior muso ye min fɔ, Junior bɛ tugu a muso de kɔ. Hali an ba, Junior tɛ duman fɔ a ɲɛna. K'a sabu k'a muso ye. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. E mɔgɔ min y'a teri a mana kɛ cogo o cogo, mɔgɔ teri tɛ dɛsɛ i la. I ka kuma ni Junior ye, hakilina min b'a la a ka sabali a ka segin a kɔ. Sinon ni ne dusu bɔra don o don, a bɛ lakale dɛ. N'a y'a dɔn a tɛ segin a kɔ, a n'a muso ka ku ta ka bɔ du min kɔnɔ quoi. Ne nakun y'o de. grand frère Dara tiɲɛ na i nana kuma in sara ne la a diyara n ye kosɛbɛ nka junior ka ko ne tɛ fɛ ka n da don a la tuguni ladilikan tɛ ladilikan ye kuma tɛ kuma ye ne m'o mun fɔ junior ɲɛna nka junior tile kelen ma ne lamɛn wa junior tun bɛ tilen de ka ne buruja n'o tɛ e sigilen filɛ nin yɔrɔ min na n tun ye junior sigiyɔrɔ yɛrɛ de ta hali a ma mɛn a bɔra yan sisan an m'o misogo kuma yɛrɛ de la ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ junior ɲɛna san kɔni ne tɛ fɛ ka n da don a ka ko fosi de la bilen awɔ n'a ma k'i ma baasi ye N dɔgɔ, n y'i faamuya. Nka ne b'a dɔn ne kan ka ko in kɛ cogoya min na. Ne tɛna n sigi Junior ni muso k'an ba dɔgɔya tugun quoi. Ne tɛ jɛn n'o ye. ayiwa grand frère Dara ne kɔni bɛ se ka mun f'i ɲɛna a ka nin ko in a k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na wa ala ka jisuma kɛ nin fura ye N dɔgɔ, an ye dɔ kɛ nin kuma la koyi. Waati bɛɛ an ka filɛ ji ɲɛma jɔlen na, waati bɛɛ an ka filɛ ji ɲɛma jɔlen na. Junior y'an dɔgɔnin de ye koyi. Junior kan ka ta an ka dabada de la. Musoko don musoko tɛ. N'an ko Junior ka dan yɔrɔ min na, Junior kan ka dan yen de. Ne tɛna n kɔrɔ Musa lamɛn tugun koyi. An bɔra ale ta la sisan nɔ, fɛn ma b'o la. N'a fɔra Junior bɛ tila ka na segin o ko kan tugun. O tuma ninnu bɛ ka du kɛ ba juru tan de yan. N ko hakili la mɔgɔ tɛ du kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka mara kɛ da. Ni Musa tɛ kuma, n'an ba tɛ kuma, ne bɛ n jɔ n cɛ a jɔyɔrɔ la. Ne mana fɛn fila la dɛ. Muso bɛ segin a kɔ. Junior ka na yafa deli fɛnɛ ne fɛ. Saw b'u ku ta ka bɔ so kɔnɔ. E dɔgɔnin k'a k'e kan, a bɛ kɛ cogo di? tiɲɛ na o ka gɛlɛn u bɛ mɔgɔ dusu labɔ yɛrɛ yɛrɛ Wa Junior y'a kɛ ne kan fɔ siɲɛ 2. Allahu akbar Fɔ siɲɛ 2. Ne mana dɔ wɛrɛ la. Ala i ka kuma na i komi e mɔgɔ min y'a terikɛ. Sabula mɔgɔ tɛ du kɔnɔ mɔgɔ min bɛ ka kuma ni Junior ye. An ba tɛ ka kuma a fɛ. An kɔrɔkɛ tɛ ka kuma. Ne mana kuma ko ɲɔgɔn ka kuma ka ca. tiɲɛ na ne yɛrɛ dɛsɛra junior ka ko in yɛrɛ la ne dɛsɛra pewu sabula ne tun bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ junior la nka ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna e ka n'i ta i dusu fɛ junior nin ye denmisɛnnin ye wa aw dɔgɔnin de don denmisɛnninya b'a la hali sisan junior ma mun dɔn aw kan k'o dɔn quoi ka n'i ta i dusu fɛ Denmisɛnninya dan ye mɔgɔ ka cɛ kana ye. N'i ye muso furu ka ban, o y'i donnen cɛya kɔnɔ. Junior bɛ fɛn bɛɛ kalama sisan nɔ. Ɲɛnamaya taabolo, Junior b'a bɛɛ dɔn. Ne kɔni bɛ fɛn kelen min f'i ye. Courage kana mɔgɔninfin jɛ. Kuma n'i terikɛ, a ka sabali. i y'a fɔ cogoya min na n'ala sɔnna ma n'a ye ɲɔgɔn ye n bɛna kuma a fɛ nka i bɛ ka ko in ta ni dusu ye cogoya min na n tɛ fɛ i k'a kɛ ten i bolo da i dusu kan i ka ko lajɛ hakili ye i y'a faamu ala ka jisuma k'a fara ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ne bɛna fɔlɔ. ayiwa
Oh, pai. Ne ko e bɛ ka mun de kɛ ne terimuso la dɛ? I terimuso ma kuma ɲɛf'i ɲɛna. N'a m'a ɲɛfɔ ɲɛna ne b'e ɲininka. E m'a dɔn e tɛ miiri e b'a ta don min na e ye nin de fɔ a ɲɛna. O de kama ne kun y'a fɔ a ye k'a kana don i ka furu la parce que nin bɛɛ de b'a la. E m'a dɔn e changé teliyara. I ma miiri dɛ. Sani ka fɔ k'i bɛ ne juger i bɛ ko ɲɛɲini fɔlɔ k'a ɲɛdɔn. Ne t'a ɲɛɲini wa ne ka sira tɛ k'a ɲɛɲini. I ye miiribaliya dɔrɔn de kɛ ne b'o de f'i ɲɛna. O tuma na e bɛ ka ɲininka k'a fɔ ko Miso cɛ de ne yan. O ma Miso man ka ne bonya. E y'a bonya. E y'a bonya. Jamais i b'a fɔ k'i ye cɛ ye ko Miso kan k'i bonya dɛ. N'i bɛ muso b'i bonya o ka sɔrɔ i fɔlɔ y'a bonya de. Aw bɛ ɲɔgɔn bonya de. E m'a bonya a b'e bonya cogo di? Non ne ko in faamu sisan. E de bɛ ka idée jugu min don Miso kunna sisan yɔrɔ. N'i y'a faamu ka taa yɔrɔ o yɔrɔ o de don. N bɛ min f'i ɲɛna. Il est temps k'i ka changer. Ne dun b'a dɔn n'i ma changer i changer kuma la ni Miso taara k'i to i ka musoko banni de. Da tɛ don i ka musoko kuma la tuguni. N'i y'a faamu e de bɛ ka hakilina kolon don Miso kunna o tɛ yan. N'i y'a bila ka taa yɔrɔ o yɔrɔ o de don. I b'a dɔn e ni Miso aw kunkolo man ɲi a bɛɛ ni Ala cɛ bɛ ka sɛbɛn de fɔ aw ye. Aw b'a ko n'a ta hakili la aw kanu ni furu ye kelen dɛ. Kɛnɛmala la a bɛ fɛn dɔ bɛ olu permettre len don mais sokɔnɔna la o tɛ yen dɛ. Aw bɛ ka ɲininka k'a fɔ ne tɛ mɔgɔ kelen yan. Somɔgɔw bɛ ne la, kɔrɔw bɛ ne la, baw bɛ ne la. A furula olu de kama. A furula e somɔgɔw de kama. Bon i tɛ mun kalama. Wa n bɛna min f'i ɲɛna fɛnɛ i k'a bila i kunkolo kɔnɔ. Ne de ye cɛ ye Miso b'a ta ne de ka dabada ma. Est ce que i bɛ k'a faamu wa? D'ailleurs i jɔ ye. I t'i bɔ ne da la ne ka dɔn mɛ k'a b'a ta i ka dabada. E bɛ n'i jɔ ne ɲɛma k'e bɛ cɛya kuma fɔ ne de ɲɛna. Wagati min na e bɛ Miso ta e n'i ɲɔgɔnna joli tun bɛ kɛlɛ la a nɔfɛ. Jɔn gagnera Miso la? Hali tɛ miiri. Jɔn gagnera la o la? Ni anw kun tɛ a kun tɛ don a la. An ka kuma de y'a don koyi. Bi k'o sigilen e kun k'e bɛ n'i jɔ ko k'a ta i ka dabada ma hali tɛ maloya k'i b'i jɔ ne ɲɛma k'i b'o kuma fɔ ne ɲɛna. I kun b'a nɔfɛ cogo min na i b'o dɔn. N'i bɛ kuma ne fɛ i bɛ kumakan jigin. K'e jɔn ye k'e tɔgɔ i ɲɔgɔnna de ne ye koyi ni fa min b'i la ne ta ka jugu n'i ta ye. E kun b'an filila ɲɔgɔn ma de. E t'a dɔn ko Miso terimuso de don. O ye diden npogotigi min ne ka farin ni Miso ye. I b'i ka sariya i b'o kɛ yan aw ka du kɔnɔ a tɛ kɛnɛ la dɛ. Wala an ka du kɔnɔ kuma in yɛrɛ. Désormais tɛ fɛ k'i cɛ an ka fɛ yen nɔ est ce que i bɛ k'a faamu mɔgɔw tɛ ko n'an fili yan. Tant que Miso bɛ yan n bɛ don e se t'o la yɛrɛ e tɛ se ka ne bali ka don yan. E tɛ yan i tɛ se. E k'e lajɛ k'e bɛ n'i jɔ ɲɛma ko i ka n'i sen an ka du kɔnɔ e dutigiya daminɛ kuma jumɛn k'e bɛ n'i jɔ k'e bɛ duko kuma fɔ ne ɲɛna hali i tɛ maloya miiri bali taga si bali kɔnɔ wo kelen e bɔ yan ka tɛmɛ.